أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ولا السلام ni ye an donga ye bi sɔgɔmada in na an ka emission kɔnɔ n'o ye Seko ani Donko ye. Seko ni Donko n'o fɔra o bɛ mun yira, o ye mɔgɔ i bɛ se fɛn min na ani i bɛ fɛn min ɲɛdɔn, fɛn sigilen b'o de kan. Bon diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ni Seko ani Donko don. Anw Seko n'an Donko ye min ye, o ye Ala ye dɔnniya min kalifa an na a ka dantan fɛnw kan, ale Ala yɛrɛ kumakan kɔnɔ ani Ala yɛrɛ tɔgɔ sanumanw olu kɔnɔna la, ani fɛn minnu b'a la n'u bɛ pan ani fɛn minnu bɛ fonfon ani yiri minnu dalen don Ala fɛ an kama, ani an yɛrɛ hadamadenw fɛn minnu ye ɲuman ye ka taara an ma ani fɛn minnu man ɲi an yɛrɛkun ma. O la bi sɔgɔmada in na maliyɛn minnu bɛ farafinna, maliyɛn minnu bɛ farajɛla, minnu bɛ Asi, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in na. O la an ye mun labɛn aw ye bi sɔgɔma in na, an bɛ fɛ ka kuma aw ye fɛn kan, fɛn min b'a la n'a bɛ f'o ma ko wulu. Dantan fɛn don, u kala b'a la, wa kuma dɔ la yɛrɛ a ma man di farafinw ye kosɛbɛ. Mais nanzara minnu b'a la n'olu ye recherches kɛ, n'u ye ko ɲɛɲini ka ko ɲɛdɔn, i bɛ taa sɔrɔ wulu ka d'u ye. Mais anw kɔni ye cogo min na n'olu ka ye cogo kelen tɛ. O la an y'a laɲini bi ka dɔ fɔ aw ye wulu kan. A bɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam, a bɛ kira ka kumakan dɔ la, a ko ni wulu ye a da don minɛn na, aw ka minɛn in a k'a ko koko 7, dɔw ko 8, ko mais a 8 na walima a 7 na k'a k'o kɛ ni fu ani safinɛ ni cɛncɛn ye. Kira bɛ nin fɔ wagati min, o y'a sɔrɔ sansi ma développer ka se dɔgɔtɔrɔw ka yeli ma, k'a fɔ microbe dɔ bɛ wulu da la ko foyi tɛ se k'o bɔ minɛn na fo n'a kɛra cɛncɛn ye. San ba caman kɔfɛ o ko dɔ o nana yira an na. Donc o b'a yira an na k'a fɔ Mamadu Ala ka kira don, savant ka savant don. O ye yɔrɔ ye wulu la min ye tiɲɛ ye n baden. N'i ye wulu yɛrɛ ta k'a lajɛ, wulu fan bɛɛ bɛ baara kɛ. Wulu ɲɛkisɛ o bɛ baara kɛ, wulu kunkolo bɛ baara kɛ, wulu nɛn bɛ baara kɛ, wulu sentɛgɛ 4 nin bɛɛ bɛ baara kɛ n baden. Yɔrɔ tɛ wulu la min tɛ adamaden fan dɔ dɛmɛ ko dɔ la. Mais an Seko mana kɛ min ye wulu la k'o fɔ ye, aw kɛyɔrɔw la a n'aw sigiyɔrɔw la, an b'o fɔ bi émission kɔnɔ. An ye a daminɛ wulu nun na. Nunbara finmani min bɛ wulu nun na, n baden nin bɛ kabako kɛ.
cɛ min b'a la k'a fɔ i ni furumuso tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ muso min b'a la k'a fɔ e ni furu cɛ aw tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ i bɛna mun kɛ n'i ye wulu salen ye a nunbara finmani i bɛ fɛɛrɛ kɛ i b'o tigɛ ka bɔ a la n'i tɛ se i bɛ mɔgɔ bila min b'a tigɛ ka bɔ a la yiri dɔ bɛ yen a bɛ kungo kɔnɔ u b'a fɔ a ma ko nɔrɔnanba a ŋɔnilama don a bɛ taran-taran finiw na n'i donna a cɛ la n'i ye nɔrɔnanba nin fara ɲɔgɔn kan baden i bɛna mun kɛ i bɛ nin bɛɛ don bɔti kɔnɔ k'a sisi ɲɔgɔn fɛ fo k'a kɛ finfin ye k'a kɛ mugumugu ye finman ye sisan o y'a kɛlen bɔgɔ ye wuluya yɔrɔ t'a la tugun yiriya yɔrɔ t'a la tugun mɛ a nafa o de bɛna jɔ sisan n'i ye muso ye i bɛ nin ta i b'i fɛla fɔ a la i b'a fɔ cogo di i b'a fɔ wulu ninnu o ma tɛmɛ suma na wa suma ma dogo wulu ninnu na n'o ye tiɲɛ ye ne karisa ne cɛ bɛ ɲini ka yɔrɔ janya n na walima ne karisa ne muso bɛ ɲini ka yɔrɔ janya n na i b'i fɛla de fɔ nin yɔrɔ in na i jija i cɛ bɛ dumuni min kɛ walima i muso bɛ dumuni min kɛ e ka nin dɔɔni kɛ a la k'a d'a ma n'a ye dunko damadɔ sɔrɔ nin na n'a sɔrɔla i ka furu satɔ tun don balimakɛ i ka furu tɛ sa bilen n'a sɔrɔla i ka furu satɔ tun don balimamuso i ka furu a tɛ sa bilen cɛ bɛ segin a kɔ a bɛ tugu i kɔ ni muso don muso bɛ segin a kɔ a bɛ tugu i kɔ n'a fɔra ko wulusogo ye makuruhu de ye haramu tɛ o fɛn dɔ bɛ yen a kɔnen don silamɛya ye fɛn dɔ kɔn mɛ a ni fɛn in yɛrɛ haramuyalen don complètement fɛn nasugu kelen tɛ mɛ silamɛya bɛ fɛn o fɛn kɔn i b'a sɔrɔ cause dɔ de b'a la mɛ nin bɛ kɛ tuma min o b'a sɔrɔ sogo tɛ tugun microbe tɛ yen tugun tasuma y'a bɛɛ yelen ka ban k'a kɛ komi saribɔn finfin sisan n baden nin bɛ wulu la i y'a dɔn n'a fɔra ko wulu ma ɲi nin yɔrɔ kɔni ka ɲi parce que a bɛna dɔ dɛmɛ a ka furu kana sa nin yɔrɔ kɔni ka ɲi parce que a bɛna dɔ dɛmɛ k'a ka sigi ni k'a sabati nin y'o ye k'o di aw ma zikiri pilisi sanfɛ Seko Bulkasum Sidibe fɛ wulu ale nun na n'an bɔra wulu nun na an bɛna wulu kunkolo la n'i ye wulu kunkolo ta k'a lajɛ kabako fɛnba wulu kunkolo bɛ kabako min kɛ setoro hakɛ t'a la mɛ an bɛna min di a la o ye furakɛli sira de ye den dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u ni bana dɔw bɛ wolo a bɛ den dɔw sɛgɛn a bɛ se ka problème se den dɔw yɛrɛ cerveau ma n'a bɛ fɔ o ma ko ŋunanba ŋunanba ale fura tɛ dɔgɔtɔrɔw bolo min bɛ se k'a ban dɔgɔtɔrɔya sira fɛ mɛ an ka tradition sira fɛ a furaw bɛ yen yiriw la a furaw bɛ yen ninnu n'a ɲɔgɔnnaw la ni den min b'aw bolo ni ŋunanba b'a la ŋunanba yɛrɛ ye jumɛn ye ŋunanba de ye den dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u kunkolo camancɛ bɛ dɔn kɛ
to ka dɔn kɛ a bɛ dɔn kɛ i b'a fɔ n'i ye to sigi tasuma kan toseri bi panpan cogo min daga kɔnɔ den dɔw bɛ yen u kunkolo camancɛ de bɛ kɛ ten o de ye ŋunanba ye o tuma o ŋunanba in o bɛ furakɛ ni wulu pariti min ye o de ye wulu kunkolo ye n'i ye wulu kunkolo dafalen sɔrɔ k'i jija k'a sisi fo k'a kɛ finfin ye i b'a mugu bɔ n'i y'a mugu bɔ n balimamuso n balimakɛ i b'a kɛ situlu la n'i ye nin don situlu la den o den bɛ yen ko ŋunanba b'a la k'a kelen don k'a sɛgɛn a ye fɛn bɛɛ kɛ a ma ɲɛ sɔrɔ a la to i ka nin mɔ a la i bɛ taa tile 10 sɔrɔ nin na yɔrɔ o yɔrɔ i den b'a yɛrɛ sɔrɔ nin ye o ye gindo finmanw de bɛ ka di aw ma e min tulo b'an na i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a sɔrɔ i yɛrɛ ka baara ye furakɛli ye nin labɛn i k'a mugu bɔ k'a bila i kɔrɔ i b'a tɔgɔdiya sɔrɔ o ye furakɛli sira ye wulu kunkolo la wulu ɲɛkisɛ i y'a dɔn hadamaden caman bɛ yen u b'a fɔ u ma da ko la diɲɛ ko o ko mana fɔ ale ko ce sont des histoires a ma da foyi la dɔw b'a fɔ ko n'i ye wulu ɲɛbo kɛ i ɲɛ la k'i bɛ jinɛ ye walima i bɛ gindo dogolen caman ye ayi wulu ɲɛbo tɛ u m'a faamu wulu ɲɛkisɛ de b'a kɛ mais yiri dɔ bɛ yen o bɛ fara wulu ɲɛkisɛ kan o ye yiri jumɛn ye o ye jaladen ye i bɛ jaladen den 2 ɲini n'i ye wulu salen ɲɛkisɛ 2 bɔ i bɛ na ni sisi ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ soromugu ye o tuma n'i y'a k'o ye sisan i bɛ kale baara ɲini i bɛ a dɔɔni k'o kɔnɔ n'i ye nin mun i ɲɛ kɔrɔ sanfɛ ani duguma k'i sigi fɛn o fɛn bɛ yen ko jinɛ don i b'a ye fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ don dibilan na ka attaquement kɛ ka tiɲɛni kɛ mɔgɔw la su dibi fɛn o fɛn bɛ yen i b'a bɛɛ ye i ɲɛ la wulu ɲɛkisɛ de bɛ nin kɛ a ɲɛkisɛ 2 ɔ n'i yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ i bɛ fɛ ka ko ye k'i bɛ fɛ ka da ko la a fɔlen filɛ i y'o ye mais n'i kɔni y'a kɛ n'i y'a dɔn i tɛ cɛ jɔlen ye o fatɔya kelen i b'o kɔni kɛ sabu n dan tɛ ko la cayara fo an ka fɛn dɔw fɔ mɔgɔw k'a faamu kow bɛ yen kow ye tiɲɛ ye ne tɛ se n'a ye tiɲɛ ye n'a mɔgɔ ma bɛɛ ye tiɲɛ ye a mɔgɔ t'anw ka so a t'anw ka dugu la ye tiɲɛ ye mais a mɔgɔ tɛ yen e kan ka k'i yɛrɛ ɲininka e bɛ ka marcher ni fɛn dɔw ye o téléphone b'e bolo i bɛ ka marcher n'a ye n ko dɔɔni de y'a kɛ téléphone ye sinon manajalan ni fɛn minnu b'a kɔnɔ o tɛ se ka fɛn kɛ o secret dɔ de b'a la n'i ma d'a la i yɛrɛ k'a kɔrɔbɔ i ka téléphone waranga i k'a ladege a dilancogo la gindo min b'a la n'o t'e bolo a tɛ se ka foyi kɛ an ka cɛkɔrɔbaw tun b'an fɛ Afiriki yan précisément Mali la yan gindo tun b'olu bolo u b'a kɛ galama de la u b'u to dugu ni dugu ka kuma ɲɔgɔn fɛ galama la tɛ secret ye wa bon anw y'an ka fɛn bɛɛ fili an banna an ka magoɲɛfɛn bɛɛ la k'a turu da ko silamɛya silamɛya mana hakili sanfɛ silamɛya nana ni hakili de ye mais n'an ye kodɔn sa ka silamɛya faamu ko kɔrɔ in dɔw bɛ yen a ka kan an k'u lanati ka mɔgɔw lakunu n'u ye u ka baara kɛ n'u ye
minnu ti dansago diinɛ ka surutu la kuranɛ ka sarti bɛɛ dɔnnen don alakira sallallahu alaihi wasallam ani surutu minnu nana a ka kumakanw na diinɛ yɛrɛ bɛɛ sigilen bɛ fɛn fila de kan nahyu wal amru kuranɛ yɛrɛ bɛɛ y'o ye a ye nin kɛ a ye nin to yen n baden an kana ban an yɛrɛ la o tuma nin nafa bɛ wulu kunkolo la n baden wulu sengala 4 n'u b'a fɔ a ma ko a kadamu arabukan na a bɛ taama sentɛgɛ min kan n'i ye wulu sentɛgɛ lajɛ kabakoba b'a la e mɔgɔ min bi papiye nɔfɛ e mɔgɔ min b'a fɛ ka taa Ameriki e mɔgɔ min b'a fɛ ka taa Faransi e mɔgɔ min bɛ fɛ ka taa jamana min kan k'i bɛ taa fɛn ɲini ka na kabila ni lafiya k'i yɛrɛ ka hɔrɔnya di i ma o de bɛ mɔgɔ b'i faso kɔnɔ ka taa wali faso kɔnɔ tɔɔrɔ minnu bɛ di ka k'u muɲu o bɛɛ ye alabato dɔ ye sabu n'i ma baara kɛ i bɛ kɛ ala tanama ko kɛla de se t'a la e min bɛ fɛ ka taa n'i kamana gannen don i kan ka mun kɛ o yɔrɔ bɛ wulu la wulu sentɛgɛ 4 n'i y'a sɔrɔ komi ale yɔrɔ bɛɛ tɛ se ka fɔ rezo sanfɛ mɛ k'a yirila dɔrɔn kabako bɛ wulu la n'i ye wulu sentɛgɛ 4 sɔrɔ i bɛ fɛ ka taa jamana min na k'o sɛbɛn wulu sen kɔnɔ togo sugu dɔw b'a la i b'a sɛbɛn o togo la k'i yɛrɛ fa ni ba tɔgɔ don ka fara a kan n balimakɛ n'i nana nin labɛn k'a baara kɛ k'a ban k'a ji ko tile 7 o tile 7 tɛ dafa fiyewu i mago bɛ jamana min na i b'i yɛrɛ ye sababu o sababu kɔni bɛ na e kɔni bɛ taa nin bɛ wulu sentɛgɛ la mɛ kɔdi dɔw b'a la olu ɲɛ ka misɛn kojugu donc n'an ko an b'o fɔ rezo kan temps bɛ taa temps bɛ tuer k'a jira dɔrɔn fɛn dɔ don nafabaw de b'a la fɛn min don fɛn ɲɛnama min don mɔgɔw kan k'a kɔlɔsi a niyɔrɔ man kan k'aw k'aw cɛ la dɔrɔn i n'a fɔ a filɛ ten n'a nana dɔrɔn a y'a gɛn a y'aw hakili to fɛn ɲɛnama ninnu n'an cɛ la o bɛ wulu sen na o kɔ tɛmɛnen kɔ bana dɔ bɛ yen a kɛlen don ka diɲɛ bɛɛ kamana gan o ye bana jumɛn ye a bɛ fɔ o ma ko koloci ni koloci b'i ka mɔgɔ la i ye kɔrɔn boli ka kilebi boli ka kayanka i ye fan bɛɛ kɛ i ma ɲɛ sɔrɔ a koloci ko la bon ale ka mɔgɔ faga ye yɔrɔnin kelen de ye ni wulu sara n'u taara fili n'a tolila a kolo dafalen i jija i ka taa fara ɲɔgɔn kan furakɛli tɛ taa ni ɲugun ye nani tobi awɔ kolo i b'a tobi de fa ka funteni ka bɔ ni ji wulila koloci bɛ min na kalama chaleur b'a la wagati min a bɛ na a ji sɛnɛ a tigi bɛ na a biri a kunna ka fini biri a la n balimakɛ n'a tilala o la ka taa i ko ji in na miniti 15 kɔfɛ ni koloci tun b'a la ko a dimi b'a kan o yɔrɔ la a bɛna dɔn fɛn min kɛra a la o yɔrɔ la nin bɛ koloci furakɛ k'a ban
ni ye koloci fura ye wulu la o tuma na i bɛ dafɛnw lajɛ furu tɛ dafɛn min kɔnɔ ala ka dafɛnw na wulu b'o la furu tɛ wulu kɔnɔ nugu de bɛ wulu kɔnɔ hali wulu bɛ banakɔtaa min kɛ a bɛ kɛ ka ko dɔw kɛ wulu golo bɛ ten wulu sogo bɛ kɛ ka bana dɔw furakɛ aw minnu fana bɛ yen k'aw bɛ sanu ɲini na sanu bɛ sɔrɔ sanu tɛ sɔrɔ a kuma cayara sanu gindo bɛ wulu la wulu kelen kelen a bɛ wulu yɔrɔ jumɛn na n'i ye wulu fogo sɔrɔ wulu fogo bɛɛ tɛ fɛnnin dɔ bɛ fogo kɔnɔ o de bɛ ta n'o taara k'a labɛn k'a baara k'a di sanu ɲinina fɛn o fɛn ma i bɛ sanu sɔrɔ fo k'a fɔ a to ten o bɛɛ wulu de la bon ninnu ye yɔrɔ ye wulu la minnu ye ɲɛli yɔrɔ ye n'a sɔrɔla i bɛ dingɛ de sen k'i bɛ sanu ɲini dingɛ kɔnɔ i bɛ sanu sɔrɔ ni nin baara la ka d'i ma n'a sɔrɔla mansin de b'i bolo fana k'i bɛ mansin de kɛ ka sanu ɲini n'i ye nin baara a kɛ yiri k'o k'a kan k'a labɛn k'a kɛ fɛn kɔnɔ ka to k'a seri i ka mansin kan sanu bɛ yɔrɔ min mansin b'a ɲɛsin i ma n'i ye yen i bɛ sanu ta mɔgɔw ye kow kɛ kunfɛko ye ala ma foyi da ko kunfɛko don ko o ko n'i b'a kɛ a ɲɛɲini fɔlɔ o de la ala yɛrɛ batoli la ala ko ta'rifuni qabla an ta'budun fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun a ye ne ala ɲini fɔlɔ a ka n dɔn a ka sɔrɔ k'an bato e ma ala yɛrɛ dɔn ne ko i bɛ ala bato ɲɛdɔn de don o tuma na ninnu ye yɔrɔw ye wulu la minnu y'a ɲumanma yɔrɔw ye yɔrɔw bɛ wulu la fana olu y'a jugumama yɔrɔw ye olu bɛ tiɲɛni de kɛ adamadenw na olu bɛ mɔgɔninfin ɲɛ gan fo k'i si dan na o yɔrɔw bɛ wulu la o de la a bɛ fɔ kunfin ka n'i disi da ɲɔgɔn kɛ dɔnnibaa ye hali n'a sɔrɔ i bɛ se ala ta ka bin na n'a ko a b'i kɛlɛ i hinɛ b'i yɛrɛ minɛ o tuma nin ye sɛki bulkasum sidibe zikiri plus sanfɛ seko ni dɔnko kɔnɔ sɔgɔma in na an b'an kanubagaw fo mali kɔnɔ ani mali kɔkan maliyɛnw dɔɔni bɛ mali la n'i ye maliyɛn min tolen ye kɔfɛ i b'a sɔrɔ i m'a ɲɛɲini de n'i y'a ɲɛɲini t'i to kɔ aw jigi dalen bɛ jamana o jamana kan ko dɔɔni bɛ yen a bɛɛ faso ye mali de ye a bɛɛ surusu bɔra yan de wa hali bi cɛw bɛ yan minnu b'a dɔn i bɛ fɛ k'a dɔn ko cɛw bɛ yen cɛbɔ dan ye yɛrɛbɔ ye ne ko n yɛrɛ de ne ɛsɛ fɛn dɔ la dɛ k'i bɛ fɛ k'o dɔn k'i bɛ fɛ k'a dɔn ni tiɲɛ b'o la ni tiɲɛ bɛ dɔnni na ni tiɲɛ tɛ dɔnni na i b'o dɔn ɛsɛli kɔrɔ ye jumɛn ye n'i ko kari ne bɛ fɛ i ka nin ko in kɛ n ye kan b'o de ma ɲɛli sira kan juguman sira tɛ o kɔ tɛmɛnen kɔfɛ bɛɛ bɛ girin na min nɔfɛ n'o ye nafolo ye nafolo baara finman kiriri bɛ kɛ wulu la nin ye tiɲɛ ye
n'i ye wulu kɔkolo jate i b'a sɔrɔ 33 don 33 kodɔnnaw b'o dɔn hindu sira fɛ e ma ko ɲɛɲini minnu y'a ɲɛɲini n'e ko k'e n'olu fana ka kɛ kelen o tuma ala ye fila ye dɛ o tuma bi émission kɔnɔ aw tulo harijɛgɛ kɛra min ye aw denkɛ n'aw ka garibukɛ fɛ o de tun ye nin ye an b'a fɔ ko ala ka sigi wɛrɛ jira an na